Bi an be alamisa donna septembre kalo tile saba an balima aw bisimila malak cuka don kibaru kɛnɛ kan bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye ka fɔ mali ekɔli karamɔgɔ olu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkuluba olu kɔni ye sɛbɛn kɛ ka yira ka fɔ ko olu kɔni ni CNSP mɔgɔ ko olu kɔni ma bɛn fɔ la kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yira ka fɔ tɛnɛndo août kalo tile 31 CNSP finitigiw olu kɔni ni mali ekɔli karamɔgɔ olu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye o don kɔni u ma bɛn fɔ la nga ekɔli karamɔgɔ olu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu mɔgɔw kɔni ye a ɲini u fɛ ko u kɔni bɛ taa u tɔw kɔni ladɔnniya n'u u bɛnna mun kan ko u bɛ o da u tulo kan o sababuya la tarata don fɛnɛ septembre kalo tile fɔlɔ CNSP finitigiw ale kɔni ni mali ekɔli karamɔgɔ olu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu mɔgɔw kɔni tilala ka ɲɔgɔn ye tuguni o fɛnɛ la u ma bɛn fɔ la sabula mali ekɔli karamɔgɔ olu kɔni ka laɲini ye mun ye ko article 39 o kɔni bɛ se ka labato cogoya min na fɔ ka bɛn o kɔni sɔrɔbaliya kɔni sababu la mali ekɔli karamɔgɔ hali bi olu kɔni bɛ barabila la fɔ ka taa fɔ ni bɛnkɛla ko la wagati min na hali bi kalanko hukumu kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko ka sababu kɛ ekɔli karamɔgɔ olu kɔni ka nin barabila ninnu kɔni ye kalandenw olu kɔni ka ɲɔgɔndan minnu kɔni kun kan ka kɛ ni u kun bɛ daminɛ nin septembre kalo in yɛrɛ kɔni na ko ɲɔgɔndan ninnu kɔni bɛɛ bɔra a dɔgɔkɔrɔ o sababu la an bɛ wagati min na i ko sisan ɲɔgɔndan ninnu kɔni kɛ wagati o ma sɔrɔ ka dɔn fɔlɔ nka n'an ye kibaruya wɛrɛ min sɔrɔ o ko la an b'o da o kulo kan hali bi mali ekɔli karamɔgɔ olu kɔni ka barabila sababu la mali jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔlenw olu kɔni kun ye a waleya wagati dɔ la ka ekɔli karamɔgɔ dɔw kɔni ta minnu kɔni bɛ na mali ekɔli karamɔgɔ minnu kɔni bɛ foroba baara la ka olu nɔrɔ bila cogoya min na n'an ko olu ma ko enseignant volontaire o volontaire minnu kɔni taara ekɔli karamɔgɔya la ko bɛnkan sɛbɛn kɔni kun bɛ olu kɔni ni mali jamana kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ni o kɔni kun ye baara ɲɔgɔnya ye mun kɔni kuntagala bɛ taa kalo 6 la ko nka août kalo tile 31 mun kɔni tɛmɛla nin ye ko o kɔni kun bɛ nin maa kofɔlen ninnu kɔni ka wagati kofɔlen dafa o sababuya la o volontaire ninnu kɔni fɛnɛ bɛ laɲini na cogoya min kɔni na olu kɔni fɛnɛ bɛ se ka ta fonction publique la ekɔli karamɔgɔya hukumu kɔnɔna la walima ka baara ɲɔgɔnya sɛbɛn kura kɔni fɛnɛ di u ma tuguni wa o mɔgɔ ninnu kɔni y'a yira ka fɔ ko olu kɔni ka nin baara ɲɔgɔnya sɛbɛn kɔni sera a dan na ka sɔrɔ olu kɔni ka kalo 2 o kɔni juru bɛ mali jamana la ko u kɔni b'a laɲini fɛnɛ o juru ninnu kɔni ka sara ka aw ladɔnniya ka fɔ mali ekɔli karamɔgɔ minnu kɔni ka ko filɛ nin ye n'an ko olu ma ko enseignant volontaire olu kɔni bɛ taa mɔgɔ 13 ale kɔni ni kɔ ɲɔgɔnna de la kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye professeur Clément Dembélé ni ale kɔni ye yurugu kɔni kɛlɛbagaba ye mali jamana kɔnɔ ale kɔni kun ni kiribulon mɔgɔw kɔni kun karilen don ɲɔgɔn na nka a yirala ka fɔ ko kunu arabado septembre kalo tile 2 ko a ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔni dira a ma kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yira ka fɔ professeur Clément Dembélé ale kɔni kun welelen do bɔgɔ jeninen kɔni ka sigida fɔlɔ o kɔni kiribulon na nka nin wele in kɔni a kun cɛla ɲuman na sabula u ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma ka da kan ko waleya jɔnjɔn kɔni ma sɔrɔ a nɔ bɛ se ka minɛ ni mun ye hakilila jiginna mɛ kalo tɛmɛlen o tile 9 mali finitigi dɔw olu kɔni de kun ye professeur Clément kɔni minɛ ka da kan a kɔni kun ye ja dɔw kɔni bila bɔlɔlɔ sanfɛ ni o maa kofɔlen ninnu kɔni y'a yira ka fɔ ko a ka o ja in kɔni ko o kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ko walasa ka mali finitigiw kɔni lamuruti o kɔni sababuya la ni finitigi ninnu kɔni ye ale minɛ ni a ye tile 12 ɲɔgɔnna de kɛ u bolo kaso la o sababuya la u y'a labila ka bɛn ni mɛkalo tile 21 nka a kɔni kun ni kiribulon tigilamɔgɔw kɔni kuma tila ɲɔgɔn na fo kunu arabado septembre kalo tile 2 kunnafoni kuncɛ la kibaruya min b'an bolo ka da kulo kan o kɔni bɛ tali kɛ coronavirus ale kɔni lahalaya la mali jamana kɔnɔ kibaruya minnu sera ma olu kɔni y'a yira ka fɔ ko ka kɛ ni arabado ye septembre kalo tile 2 ko coronavirus kɔni yera mɔgɔ 25 kɔni la mali jamana kɔnɔ ko wa ko mɔgɔ 7 olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la coronavirus kɔni yelen filɛ nin ye maa minnu kɔni na mali jamana kɔnɔ a yirala ka fɔ ko mɔgɔ 2 o kɔni yera Keyeba mɔgɔ 1 o fɛnɛ bɔra Kati ko a yera mɔgɔ 3 la Sikaso Bamakɔ sigida 2nan a yera maa 2 la yen nɔ sigida 3nan a yera maa 2 la yen nɔ sigida 4nan a yera maa 3 la yen nɔ sigida 5nan a yera maa 6 la yen nɔ sigida 6nan a yera maa 6 fɛnɛ la yen nɔ o sababuya la coronavirus ye mɔgɔ minnu kɔni minɛ mali kɔnɔ olu kɔni jate dafala mɔgɔ 2,282 la
mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ sara ka sababu kɛ coronavirus ye olu kɔni dafala mɔgɔ 126 la wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la olu kɔni fɛnɛ dafala mɔgɔ 2000 ale ni mɔgɔ 185 la o sababuya la a laɲini do bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ sanuya walew an ka se ka olu matarafa walasa an bɛ se ka nin bana in kɔni kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ